الحمد لله رب العالمين، فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الله تبارك وتعالى: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون، أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. اللهم اجعل fenjalan bola, fengena bola, fena bola, ni te femuna bola. Alamina fawfanu ta'alay wa batidi alay huwa al-khaliq wa ghayruhu makhluq. Abishiria kuraya o alaka kilibandiyaka lahu al-mulku maray alatay wa lahu al-hamdu tanu yuma bebe aladiye Allah ta'ala ni tanu kamunga kan. وهو على كل شيء قدير. ألي الله تعالى دي سباي فبك لك إن الله على كل شيء قدير. سبا عليك فبك فب كل شيء. وكوني قرور فويت وعرب كان ما تقول من ور فوي كولا وحكي جغبوتو لا كفوكي بكرو جلي يكرو كي يرينغا ولك ما ينغا أكو على بس كوبلا نفنا بالا فبدي كله. إنه على كل شيء قدير. سيب عليك فبك أبي شريعة وعلى كلباتك نيجا شريعة كركرايا على كلك تشينيك صلى الله عليه وآله وسلم على كشين مجيدي أكا أنا سودنجو أنا جيون أني ما صنع كتو أنا في تشينغا فكتاسي القيامة سنة سلمة تعالى تن نعاس بقرطن تنو ببع على ديه بركة ببع على ديه. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم.
على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم وكو كنيون ويلي كان على نسرا نيما ني على يرى كويلي دكاي يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون الله تعالى ويلي كاين بلا ويوم لمن يرى ni ala yɛrɛ ka wili da kan ye ka taa a ɲɛsira ɲɛ ma a ko aw minnu limaniyara a y'a kan bila muminu ma ittaqullah a ye sira Allahu ta'ala ɲɛ haqqa tuqati ala ɲɛsira ɲɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ngalon b'a la koyi ala ɲɛsira ɲɛ ngalon o bɛ yen dɛ o y'a wili da de ye o ye boloda disi ka fu min n'an b'o la yan ka alakira ka kuma ko kɔrɔ yɛlɛma bɛɛ de ko silamɛya bɛ ŋaniya de la ala ɲɛsira yɛrɛ bɛ dusu tiɲɛ don alakira de kuma in fɔ sallallahu alaihi wasallam attaqwa ha huna ala ɲɛsira ye sigiyɔrɔ ye dusukun ye nka fɛn o fɛn n'o sabatira dusukun na dusukun de ka mara bɛ farikolo fa tɔ bɛɛ kan Allahu ta'ala ye farikolo fa tɔ bɛɛ ka ɲɛmɔgɔya di dusukun de ma ale de bɛ qararu ta décision bɛ bɔ dusukun de la o de y'a to riwaya dɔ nana بغض النظر عن صحتها ko dugu jɛ o jɛ farikolo fa tɔ b'a fɔ nɛɛma walima dusukun ma a ye sira ala ɲɛ anw na a ye sira ala ɲɛ anw na n'aw tilenna an tɔw bɛ tilen n'aw jɛngɛnna an tɔw bɛ jɛngɛ ni adamaden dusukun tilenna n'a dusukun tilenna i b'o dɔn a nɛɛ kan ka d'a kan nɛɛ de ye dusukun cimuru ye olu fila de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ fɛn min b'i kɔnɔ o de ka teli ka na i da la n'a dala fɔli fana ni sɔrɔ o bɔra dusukun na tiɲɛna ni sɔrɔ o bɔra dusukun na tiɲɛna mana farikolo fa tɔw bɛna tugu u nɔfɛ olu kɔni ye tabaw de ye farikolo fa tɔw se foyi t'olu ye n'i ye min miiriya ta ka fɔ i da la ka décision ta ka wuli k'i kun da baara kan banna المرء بأصغريه القلب واللسان كأنا ما دي بأيرو فتني فلا دي أيرو فتني فلا القلب واللسان أدسكون أنا نه شندو على إنسان على كلا بردا أدسكونك صلى الله عليه وآله وسلم التقوى ها هنا كأنا إنسان بياني شندو أنا أبي شينا أجد بنا فرقل أفود ما حق تقاته على يسرين يشين نيك على يسرين كرتشين أبي شوكا كعلى بتوكا نيك على يسرين كرتشين أبي دتشك أبو على سوما من على مؤمن ويلي يا أقوى يسرى على يسرين يشينا ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أكن سواك سفاك سورة إسلامي أكن توك سفاك سورة إسلامي ako silamɛ de a ma foyi wɛrɛ fɔ yan fo a kana to a ka safa a ka sɔrɔ a ye silamɛ mana an bɛ kɛlɛ la fɛn wɛrɛ fɛn o fɛn nɔfɛ heyi a silamɛya tɔgɔ limaniya tɔgɔ a lajɛ i k'olu dilan bani kuma caman dabila ninnu la kɛ silamɛ ɲuman ye ka kɛ mumini ɲuman ye halas a banna ala yɛrɛ ye o tɔgɔ in de da i la ema ye an ka fasa barika bonya lafu de kɛnbɛ k'a to ni mɔgɔw bɛ kɛlɛ la tɔgɔw nɔfɛ tɛ tɔgɔ t'i don alijinɛ kɔnɔ o tɔgɔ tɛ foyi ye kɛwale de ɲininen don kuranɛ kɔnɔ ala ma fɔ a yɛrɛ tɔgɔ da dɛ ayi tɔgɔ ala yɛrɛ de y'o da nka baara ko k'an ka baara de kɛ wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun ala ko ay baara de kɛ nka a yɛrɛ majamu a y'a tɔgɔ da la a sera yɛrɛ majamu ma a ye kangari yɛrɛ daw la fala tuzakku anfusakum tazkiyatu nafs a bɛ bɔ jumɛn na n b'a bɔ kumakan de la n b'a k'i yɛrɛ tɔgɔ da ne ye nin n ye nin n ye nin a bɛɛ ye fu ye i ye min ye i bɛ min kɛ i y'o de ye ok adamaden kɛwale de b'a tɔgɔ da
nate yera bi min dayla no babwa joni mi juguman dayra la joni bi to jugu dayra la hali munafiqu ala kira balole do domina munafiqu konu mu'minu nyuma ngumbe na qur'ana e mufo wa idha laqul ladina amanu qalu amanna uni mu'minu bena were bil limaniya welew kabi islam mantu inana fuka na sibima joni ngwa kono ko ale tesla be joni e to jugu do faare ma joni ayre to da ko munafiqu nga nyeni wele nyere la o ci ke fuyi ikabara mu'mini ba ka bara de bulu de ikala yesna ke cin anga manye koroku dabla anga manye korok mok dabla ya do an chama ngala yesna ke be mo nye koroi ngani mati bison ko be ma o min floye aw tahaqqa tuqatihi ala yemi ngino to ala yesna yere o de foiti ni kojugu chebli ni ala ka koloshite o ni ye sobi sore juskuna wala sa ka sran ko dabla akobi ni ka kese be ibolo ka ko anyetodo ikala yesna nyetodo ngani anvon fenye kiti so mi ma mo yena bi so ma mo ko fe siga yere la de onge teneka kuma de siga yere abu ko mi bi ga ko intu ala yesra yete abu ko mi bi ga to mo de kam kan allah taala e mu'minu wele kana ala yesra ma ala yesra nye chere ani ka saslama yaka angana so anga safa ka so islam antun tsika banga sa anti sa kuma don anyere la anti sa jugo don anyere la mate yena ma kunche jugo don ita kunche kuma don obana kana sa ni tesla me koroidi akorode ijandu ikasla me la kana to ka yo la kuma shi akaso di islam kuma be ijambi ikasla me la kuma be o confessa ansoro la ka qur'ana aya dama do kenyonga ka keka diskun jowli Allahu akbar qur'ana de furay ni kono gono chugo ni tara qur'ana fle inni billahi sha ni ala rek ma ko wi arab kan fu ma nyami ala suratul mu'minun damne do aya dama do ka tunyona ala ko qad aflaha almu'minun ko mu'minu yen rasul قد أفلح المؤمنون كانوا مؤمنون وين يرسل أي فاز المؤمنون أفلح المؤمنون مؤمن وين يرسل كارين يرسل أقرأ عرب كان فسربوكو إيجسري كودو ينيني نفك إيجسري إبقى فهم ينيني ياسر kabu foko ciki ne rasul ni ni arab kai fedo yi chesri aljina bin ni chesri da alaka fansri akofi inna allaha ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna alay mu'minun ni sawfe ayuka na fulo sawfe sani fere de temena ani alaci alabi min di ama ambe songo min di alama we anni ananga nafulu yere kumbe alaka blala ala mogo ma joyila shu ala ko bara la be wuli amogo ma joyila kile be wuli kadaka yere kun fere kaba awa wa amwalahum ala yumunu kan nafulu fana sawbulu ikan nafulu fana be alaka blala ni ala ko akado sira munun fe abe do fe kadaka flashana o eta edmenyi e afale muna ye innini ka nafulo ke ka munza ala fe bi anna lahumul janna kafuku aljinabu aljina da yasara aljina da yasara
o kumana ko mu'minu ye di yɔrɔ sɔrɔ ka d'a kan u y'u cɛsiri fɛn min nɔfɛ u y'o sɔrɔ ni kuma kun danna ya alhamdulillah an bɛ hakili kun bɛ sigi qad aflaha almu'minun i k'a dɔn mu'minu ye nin yɔrɔ sɔrɔ u kisira o y'u ka laɲini sɔrɔ ni kuma kun danna nin ma fiɲɛ kun b'an bɛɛ fili sisan an bɛɛ kun bɛ hakili bɛ sigi ka d'a kan a b'an bɛɛ ɲɛna ko an ye mu'mini ye maa o maa bɛ silamɛya la a b'a bɛɛ ɲɛna ko a ye mu'mini nka ala ye kuma in fɔ min k'a sɔrɔ la ka sifatul mu'minin mu'minu mankutu akhlaqul iman limaniya jugu a y'olu de jate ka fara a kan alladhina hum mu'mini minnu u bɛ nin cogo in na o tuma na a bɛna jogo damadɔ fɔ ka tugu ɲɔgɔn na o jogo damadɔ n'o yer'i la a fɔra kuma daminɛ na ko mu'mini minnu kisira i b'olu la nka n'o jogo ma ye i la o kɔrɔ ye k'e tɛ kulu kisilen in na dɛ e ta ye yɛrɛ tɔgɔda ye e ta ye yɛrɛ majamu ye e ta ye n fara n bɛ kulu kan ni n farikolo ye ten dama ala ye fɛn fɔlɔ jumɛn fɔ mu'minu ye nin yɔrɔ sɔrɔ alladhina hum fi salatihim khashi'un o mu'mini minnu u kolon bɛ ala ye u ka seliw la al-khushu' fi salat a b'a fɔ ko minnu bɛ seli koyi ayi masa ala tɛ seli dɔ dɛ seli tɛ tɛrɛmɛ o silamɛ kɔni i bɛ seli i tɛ seli ayi kuma t'o nɔ dɛ kuma de bɛ seli kɛcogo ɲuman masa ala b'o de kan i tɛ seli kɔni o ye kafiri ye an tɛ kafiri ka kuma na an bɛ mu'minu ka kuma de la mu'mini seli cogo de ɲɛfɔtɔ don min ma seli o ye kafiri ye mu'mini de seli cogo ɲɛ bɛ kɛ ka fɔ ko alladhina hum fi salatihim khashi'un maa minnu n'u kolon bɛ ala y'u ka seli la silamɛw khushu dɔgɔyara seliw la koyi y'a dɔn nin kuma ninnu an bɛ tile k'u lamɛn wajibi la sisan ka wuli ka tɛmɛ khushu bilama hali alimamu yɛrɛ ka seli la a man can bilen dɛ a man can bilen dɛ dɔw bɛ misiri kɔnɔ u hakili bɛ telefɔni kɔnɔ dɔw bɛ misiri kɔnɔ u hakili bɛ biro kɔnɔ dɔw bɛ misiri kɔnɔ u hakili bɛ tele kɔnɔ dɔw bɛ misiri kɔnɔ u hakili b'u ka marché la mɔgɔw yɛrɛ n'u hakili yɛrɛ de tɛ misiri kɔnɔ bɛ illa man rahimallah dɔw yɛrɛ salamu bila a kun kɔrɔtɔ bɛ ko min kɔrɔ bɛɛ y'o dɔn salamu bila a n'a ka telefɔni ta a hakili tun bɛ ko min na k'a to seli la sisan bɛɛ bɔra a kalama maa tɛ maa dusukun na ko dɔn dɛ nka tiɲɛ na nin hakili tun tɛ seliko yɛrɛ la koyi nin ko n kɔrɔtɔ bɛ a ka salamu bila ka taa ka ci de la ala rislik ne m'a fɔ ko afikaru tɛ se ka na adamaden ma k'i to seli la o kɔrɔ ye di adamaden hakili n'a dusukun mara taabolo 100% hali i t'a fɛ ko minnu ka jigin i kɔnɔ olu bɛ se ka jigin i kɔnɔ ahyanan o bɛ kɛ adamaden la fi sola wa fi ghayri sola o bɛ se ka adamaden sɔrɔ adamaden tɛ se k'o ɲɔni alakira yɛrɛ ka kuma bɛ sallallahu alaihi wasallam ko ale mantonw dusukun b'u baro ni fɛn minnu ye ten kɔrɔ ye u bɛ jigin i kɔnɔ ten dɔrɔn hali yɛrɛ t'a fɛ k'a dɔw miiri ko u ti minɛ o ma juru u ti sɛbɛn u kunna o la kuma laɲini t'o ye o n bɛ seli la ko dɔ cunna n kɔnɔ n ma tɛmɛ a nɔfɛ n tɛmɛna ni n ka seli ye an b'a jigiya la alayk la haraj nka anw ta to ye bi dɛ anw da de ye e yɛrɛ hakili t'a la k'i bɛ seli la fo ni alimami y'a biri n'a ko alahu akibaru n'i yɛrɛ y'i biri n'a ko alahu akibaru n'i wulila e hakili yɛrɛ de tɛ seli ko fɛ minɛ i hakili de tɛ ala ko la i tɛ taa si ala ka bonya na i tɛ taa si lahara ko la i tɛ miiri seli ko la e kɔni e yɛrɛ ka tarikizu bɛɛ bɛ birika wuli in de kan ale
mo kana no biri kando kana wuli kando abana yana an caman be an ga seli be de be mo no fe bi kuma dawla abe surunya an ga misuru kono bi almami ka fili mashi hakili kana yi parce que mashi hakili tala be ba almami de no fe ni jamaa biri aba ibe biri ni jamaa wuli be wuli e kon be jamaa no fe ite do kasura an be kilingile kanga don ko an be silde la ka seli kalange ka na be kika bokene ma ko lame ka wajuli soro ulani ba korodo ni ta koro ere don ya na mi garsike do akoro la nga ka lame ko ni ki hakli bla selife ki hakli da alaka ki miri ka lahara kula ki miri ka seli kula ka don ko ibike ka ala de bato o de khushu koro de wuri selu bi yonda ni o de dɔw bɛ seli dɔw b'u ka seli dafalen baraji sɔrɔ dɔw ka seli u bɛ tilancɛ de sɔrɔ a la dɔw bɛ tɔgɔ ye di solusani sɔrɔ dɔw bɛ solusu sɔrɔ dɔw bɛ rubɔ sɔrɔ dɔw n'u ka seli tila tan ye u ma tila kelen sɔrɔ u ka seli la ko dɔw yɛrɛ mana tila seli la seli bɛ mɔndɔ k'a kɛ k'u yɛrɛ keru ye a tɛ taa yɔrɔ si ko fo seli yɛrɛ b'u danga k'i ye n kɛ ka n cɛ juguya cogo min na ala k'i yɛrɛ juguya ten e ma ye seli nafa bɛ kɛ ka dɔgɔya anw bolo parce que a fɔra ko seli bɛ adamaden dɛmɛ k'i bɔ ala ko ta la a b'i bɔ fahsaw la a b'i bɔ minnu kɛr'u la o ye kuranɛ nasu yɛrɛ ye ko a ye seli jɔ seli b'a bɔ kɔngow la a b'a bɔ tiɲɛnikow la ɔ n'i y'a ye ko e bɛ seli la a t'i nafa a tɛ foyi b'i ka foyi la e ka segin ka taa seli in yɛrɛ kɛcogo lajɛ bani cɛ i seli cogo de man ɲi seli cogo man ɲi dɛ alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ko seli tɛ maa ye ni maa min ma kitabu ba kalan kitabu ba ye jumɛn ye kuranɛ ba ye jumɛn ye suratul fatiha maakɔrɔba dama bɛ misiri kɔnɔ n'o t'o dɔn danbo la maakɔrɔba dama bɛ misiri kɔnɔ ni ɲɛ foyi t'a ka fatiha ko la danbo la tiɲɛ do koyi komi an bɛ ɲɔgɔn bonya ka ɲɔgɔn sutura ne tɛ ni ko ya ko ni juma jiginna ko maa tɛ bɔ n'i y'a kɛ Mali kɔnɔ sisan ko ka misiriw daminɛ juma don fɛ ko ni maa ka fatiha ma tile k'o tɛ bɔ dumuni maa caman muso bɛna dumuni d'a ma misiri la wallahi ala e ka diinɛ baliku san 30 ni kɔ san 40 ni kɔ san 50 ni kɔ ala kuranɛ suran fɔlɔ tɔgɔ ye di a daminɛ i kan ka fɛn min kalan tile kɔnɔ siɲɛ 10 ni kɔ halisa e ma s'o la e ka diinɛ ko i sɛbɛ ye ala ko i sɛbɛ ye e ka filɛ anw bɛ ko minnu diɲɛ ko e ka adamadenw lajɛ o avancera diɲɛ ko la cogo min na maa dama min bɛ tubabukan ɲuman kan k'a fɔ jamana in kan ka sɔrɔ u ma lakɔli kɛ o ka ca nafolotigi dama min b'a ka bureau kɔnɔ bi a bɛ ordinateur manipuler cogo min ka d'a ye a bɛ tubabukan mɛn a bɛ journaliw lamɛn a ɲɛma parce que o b'a intéressé fɛn min n'o y'a sɛbɛ ye a y'o ɲɛɲini k'o dɔn nka o nafolotigi baliku in sigilen filɛ san 60 ma gɛn a tɛ fatiha dɔn ni ko a k'o kalan sa i b'a a bɛ bɛn yɛlɛ ni manamanakan fɔ la k'a kɛ komi n'a fɔ an bɛ tulonkɛ i bɛna fɔ a fɛn fɛn ko a ka fatiha lamɛn a b'a dɔw bɛ ta kɛ kɛlɛ ye fɔlɔ mais ne ka fatiha e yɛrɛ tilannen donna silamɛ k'a sɔrɔ a kɔrɔbɔ bani a b'a fɛ ka i bagabaga de a ka kuma in datugu n'o tɛ walahi a t'a dɔn ko e ta o tɛ ma arabu kalan kɛ o ye mago ma k'a la de tɛ maa tɛ san bi kɛ foyi la k'e bɛ se ka to kɔfɛ o ko la ka se nin hakɛ la silamɛw bɛ an na yan hali sini n'u ye seliji ta i b'a sɔrɔ a tacogo ma dafa hali sini n'i y'u kelen bila k'u ka seli i tɛ ɲɛ sɔrɔ a la u tɛ se ka foyi kalan u tɛ foyi dɔn wa ni adamaden tɛ foyi dɔn ala ko la dɛ i hakili la k'a ka ala ko bɛ kɛ cogo min na a tɛ se ka kɛ ten koyi
إنما يخشى الله من عباده العلماء علماء من فلفلني موكا دونو بيون ينغا سلامتك باران دون تكوي إكا فردو عين كوني فيكو دون دي لكتر تكوي ودفو أنا ما دي كا ما تسيكا مينجي نونا على كل ده وتكرا مغوكوي ده فو إيري دي كوتون ويه فردو عين دي أنا ما دي ده ما تسيكا مينجي نونا hali ma wolo de tsiki ka silikew inyana ma tsika fo ni sel fana sira ki de ki ka sel fana silu la itsika fo ni sungolo sira ika kena ki de ki ka shunkew la fa ika fardu aini e rabbina ala batu e rek kilen jon furula ala batu ma tsika minge inona fi ko ketugo de don ketugo mimba wasa ketugo mimba to nabi mine be de bunu be tindron abanya na ko ala ko de propagande nya ne kuma info ya ka ko ero qur'ane fle qur'ane so ngolo gele ma de qur'ane be kalandi to qur'ane so ngolo gele ma ere tlo balo hal mam be wajuli kala la dege ni fewna ku yere ke jakko ya karamo ko nu ya aya kala je de godo ni nae kala doke na ma kala doke iba fam qur'ane so ngolo gele ma Quran ko kalave Quran ere abe kalandi ale tika bla abe kalandi hal ya durushi ni sigi ni ta kala abe bo hal ye Quran durushi ki sigi ka durushi demsema ka do Quran durushi le ka durushi ka mo saka teme chife dono ibina hatta iba sura duguma sura nunu abe ibla era kunda do ibi flimina iba sura halo damnati kon okay ay to bo yiniga ala kira de foko qur'ane prokoto ka teli ka teme nyame prokotoli ka afrique da ala ti bla abe kalande mu'min taala qur'ane kana wa taala kira ka sahaba salaf salih wuridi de bubulo qur'ane dungo do meni hake ngala dungo do meni hake ngala ala ti bla o mamunum be islam munum be isa kulu tiga te halifati hakala tiga halifati hakala ka silnoy o monnaie tout là o dusuka shi tout là o tanyini ko o retard récupérer est-ce que o tugo bu qur'an kala danganya kon bambolo ka futu qur'an kala ma damne do ba ta manje do anga qur'an kala ko keme karamo baray karamo de mari qur'an kala nawi jela ba islam to lu sinda qur'an ka soro kuma gelen ba do fora ki tike ka bo qur'an ma tli sabake ma qur'an fo kala kuma gelen do foro lo تدون بون هل مي قرآن كلامي هل مي دروس الكلام ليس هبا إمام قرآن وتكون ما يد على كبودا كاين كوكمنا مؤمن من قلوب عليه وكسر الخشوع في الصلاة سلي ركلي درون تدك كل عليه سلا خشوع بكلام سلا دكوي أنغان دو على كني سكولاني فوي سلي رك ni miria wale fɛn fɛn n'a cuni hakili la i se kɔni tɛ k'a tɛ se ka cun nka n'a nana kana taa nɔfɛ a gosi ka segin ala y'o fana minɛnw de di adamaden ma a y'o se k'i ye o ko dɔ nana n kɔnɔ nka kana tugu ko in nɔfɛ i hakili ta ka bɔ a la i k'i yɛrɛ ɲinɛ a kɔ ala y'o fana fanga di adamaden ma n'i y'a muhawala ala b'i dɛmɛ a la nka ni ko nana e nana miiriya daminɛ e jɔlen dɔrɔn yɛrɛ hakili tun tɛ nin ko e selitɔ dɔrɔn i ye kibaru fili dɔrɔn i hakili sinna ka jigin i ka jurumantigi la e hakili jiginn'o na o ye kuma minnu f'e ma ani juru ta kuma e yɛrɛ nana o miiri daminɛ karisa bɛ juru in ta don min na a ye kuma minnu fɔ sisan kɔni o ye miiri ye dɛ hakili jiginna jurumantigi la o i sekun t'o la nka sisan k'i miiri a ye min fɔ juru ta don k'a ye magarukan minnu fɔ a n'a b'a la ka min fɔ sisan kɔni i b'a la k'o miiri de kana sɔn o de k'i sɔrɔ walima e kibaru fili dɔrɔn hakili jiginna i ni muso tun bɛ ɲɔgɔn na o kuma minnu fɔ e ma sisan k'i bɛna i dusu kasi k'i to seli la ka i yɛrɛ ɲinɛ seli kɔ non ko yɛlɛ kow tɛ koyi kuma ko minnu ka teli ka na an kɔnɔ o de tɛ a bari jɔlen ka marché ko affaire dɔ bɛ se ka na i hakili la ten n'a y'a kɛ tan bɔn n'a kɛra ni nin ko in kɔni kɛra tan n'a réussira tan kɔni siga foyi t'a la ne bɛ nin sɔrɔ cɛ ka n'o bɛɛ calcul kɔni bɔ k'i to seli la n'o ko nana o gɛn ka bɔ yen ko n bɛ ala ko la fɔlɔ n'i tilara tuma min na i n'a calcul bɔ tile yɛrɛ journée bɛɛ b'i bolo nin tɛ tɛmɛ minute 10 baara kan minute 10 in i b'i concentré de
aka gelen koy nga ibe tarkizu de kiyere ka iyere kun koro ni koko ko abina fo o bar o teisa ambe sella folo a fiere ki be sella etay réunion geleman do be adamadiya yere sraw fe du son fuy ka do asingoro anda ingela arabi de jango téléphone ko min nana nyama on zingoro ha alimi a table vibration na vibrer la kaba e ko na hakili bito munumunu lati jondo ba chama mina yakili la sada o ko nyuma mi a faire de wal may câble mode avion fen num be prévoir do to bu ko ni fen la ko ni use ko kede wi fen be prévoir nga ere de ta fait aka soni ngune aka don ko téléphone dayele do aka don ko mbe réseau kono kano ken imbeto igarsiga tsaki dansa ni bina ala kula Philippe siga da made soro da siga nyine ngante nyine ma gai ka la daski nyine na do min ngando ma gai ka la daski ibina selike ka fe bi sugula ka bo selikoma ika I mabo o fe bela iko fe be mabo ila iko fe be datugu ikinye shin selima wallahi ni tilala selitike sobu ki bali fuila ikinganga mizoro hal ni fere kala ika fere joy ki ka selike atula client do senga bora o kani hauja téléphone manga bora o kani hauja do nana soro sella o temena o kana foi cheye ebe mina o here de kabun kateme min ta to fleki dankaw amina o de ko ka fo fena anga jatela ko beta ka anda jengono kanto ala kula adon kibe mina ko hera ka bon katemo ko ni station tigi ni be ya gasoil ke mobili kuna wa nani wa duru ni moto tigi nana na korotora na temena abitora ha est-ce que ibala kami fero ka chami temena yo ala ko bara de beti iflamina de o de hera kaw ima bilal al-habashi radiyallahu anhu aridin kuma kan fara misir weleka ala kira validé dana ndo fana bo fo no ni yere kira man fo bilal yani kira ko kana siga ka bilal bi siga ka fendo duna dina ba ko karza de fo la fo e kana o ke ko mo e bida ki bo ke bida dagalan no akira kira mi yana kira ya taqrir wa ya validé ko o hote benay no ta be dabla be daw doma ولو كنت على كراسة هل ده الصلاة خير من النوم كل سيل ده ركب مكتم سنوكك ومن المال ومن الجاه ومن كل شيء سنوكك ده تاتو فرق انت ايه مناي كل سيل هرم مكتم ها ايه مناسوي فجري في كل سيل هرم مكتم يتفوي لا سيل هرم مكتم hal no aso ribe silla sogono a jama silma ka sai ka sogono tay ni kibo ke ka jabi kon ala ka boda kay alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun ko mu'mini munu ko do be ka bo kalu kuma kulangulum femi nafatala جينا فتالا لا عرب راجتالا فودما كو اللغو عرب كانت تفسير كلاوي اللغو تفسير نمي ويودي كالو كومونو جين نفسر السرام على يدك نادم ديبو باركي كان ما ينوي كومي جابو سراو كومي ميتش سراوني والما عليه دام كومونو ندك ادم ديانا ونانيو انا اوتي كيلي افلانا براجيني بارا فناتي ko muminu munun fole fle ku kishira ko mogode do ko do be ka boma ya do ni kibe ni sharu ni nga changa nyana mala bide fe munun fui na fo fui tula itsika na fo fui fo ko bala e toroba munun be ke encourager dam bola dam boni carte boni lido bola
aw baliku diɲɛ wula o wula n'aw bɔra baarakɛyɔrɔ la bɛna sigi ye fitiri bɛ seli k'aw to damu kunna ye safo bɛ seli k'aw to damu kunna ye aw mɔden filaw bɛ taa misiri la olu tɛmɛtɔ b'aw fo aw barika bannen sigilen kan b'olu natɔ ma ko ani baraji dun bɛ nege ko foyi t'o la a y'a ka damu jouer a y'a ka karitiw jouer a b'aw ɲɛna ko min b'a la k'o f'i ye ale ye joli ye a tila dɔrɔn ko karamɔgɔ dɔ k'a sigi dɔrɔn a ye nin kɛ a ye nin kɛ foyi t'a la a tila ko silamɛya kiri de bɛ ta ten k'a bɛ lajɛ de ko de kiri bɛ lajɛ e min ye danbɔla ye e k'a nafa dɔ f'an ye a bɛ ɲɔgɔn banni min na ye n'o tɛ e ka nafa dɔ fɔ min bɛ daminɛ e ka nafa dɔ jira an na la aw baliku sigilen filɛ ko min kunna ye a y'a nafa dɔ fɔ kɛ n'a kɔni n'a ma ye hali n'a ma ye jurumu ko jɛlen kɔni na lagu kɔni a b'o kɔnɔ a tɛ b'o kɔnɔ abada ka d'a kan lagu tafsiru kɔni o ye nin ye ala kumakan ye ko dɔnnibaw ye fasari min k'a la o de ye fɛn min diɲɛ nafa t'a la lahara baraji t'a la ko a man kan abada mumini k'a si perdu o la wala n'i ye anw bɛ kolankolonni caman na bi a bɛ don lagu kɔnɔ dɛ tan ko jouer minnu filɛ ordinateur ni téléphone la ni baliku bɛ sigi ka heure 3 heure 4 m'a dɔn anw na ka sira dɛ illa man rahimallah ala ka bɔda de ka ɲi i ya baliku de sigilen sɔrɔ hali cakɛdaw la a sigilen a tɛ foyi la manamana ko kɔ a bɛ se ka tile bɛɛ k'o la ten a bɛ ɲini ka dɔw yɛrɛ mago sa a ye dɔw ka baara yɛrɛ tiɲɛ bɛɛ a donna ɲɛnamaya la ala ka bɔda de ka ɲi lagu kɔrɔ de y'o ye ko mumini ɲumanw mumini kɔ don bɛ ka bɔ lagu ma yɔrɔ wɛrɛ la ala y'u mankutu ko wa idha marru bil lagwi marru kirama ko n'u tɛmɛna o kalo kow la k'u bɛ tɛmɛ u ma balama kiraman mumini de ye maaba ye n'a jogo ye kɔni k'u bɛ tɛmɛ u ma balama u t'u jɔ u t'u sen don a la u t'a filɛ u ka foyi t'a la wa ne kɔni n t'a fɔ haramu don dɛ nka ne kɔni t'i conseiller i tɛmɛtɔ ka salamu di danbɔlaw ma ne t'i conseiller carte jeu la i ka salamu d'u ma u tɛ kisi kunna ye koyi n tɛ foyi la baliku tɛ foyi la ɲɔgɔn banani kɔ tɛ foyi la kalo kan fɔ wa a dun fɔra ko adamaden mumini k'i yɔrɔ janya nkalon la hali tulonkɛ kuma na kuma minnu bɛ fɔ damu kunna tiɲɛ jumɛn b'u la kuma minnu bɛ fɔ kariti kunna tiɲɛ jumɛn b'u la sɛbɛ kuma jumɛn b'u la mɔgɔ dɔw bɛna fɔ mɛ a bɛ ni lafiya o mɛ diɲɛ fana ko bɛ se ka kɛ sɛbɛ o mɛ n ko tulonkɛ de don k'a bɛ hakili lafiya na yan an bɛ hakili lafiyalanw jiri la en même temps i bɛ baraji sɔrɔ i hakili bɛ lafiya i bɛ baraji sɔrɔ ok e ye silamɛ de ye e hakili se ka lafiya ni ninnu ka fɛn dilanlenw ye ninnu ka hakili lafiyalanw o t'anw ta ye anw ta de bɛ ni e tun siranna ala ye ne tun kɛra silamɛ ɲuman ye ni ala kanu yɛrɛ tun b'e la komi e b'a fɔ cogo min na ala ko suma tun b'e hakili lafiya ala mankutukanw lamɛnni tun b'e hakili lafiya kuranɛ kalankan duman minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi o tun b'e hakili lafiya wa hali jeu n ko silamɛ jeu bɛ yen u t'u yɛrɛ sogo la n'o ye de o jeu bɛ yen o hali parce que e filɛ sisan e ka silamɛ e si taa bɛ ɲɛfɛ dɛ nka i ye denmisɛnnin de ye jeu minnu bɛ yen n'a bɛ denmisɛnninw kalan fatiha ni duguma sura ninnu na e kan k'olu de télécharger k'olu de lamɛnni caya parce que e ye silamɛ cɛkɔrɔba denmisɛnnin de ye e y'o de ye o duguma sura ninnu o bɛ to k'o de kalan ka to ka segin a kan n'a y'a kalan a fɛnw application b'i nisɔndiya a b'a kalan i bɛ segin a kan maloya t'a la foyi t'a la parce que bɛɛ caman bɛ maloya sisan ko ale cɛkɔrɔba ka na yɔrɔ misiri la k'a fɔ k'a tɛ se fatiha la bɔ bɛna k'a kalama ale kɔrɔ bɛna dɔn mana i t'a fɛ i kɔrɔ ka dɔn téléphone dagabana filɛ i bolo o fɛn ninnu télécharger n'i t'a ɲɛdɔn na mɔgɔw bɛ yan u b'a fɛnw k'i kunna n'i kelen fɛrɛ la dɔrɔn i b'a lamɛn walahi a kalankanw ka di n'i bɛ lafiya hala tɛmɛ waati ka sisan i ka fatiha bɛ tilen sisan
ere ba isa ni seli fori ko ibi wuli ki ta kalan kenema hali tisiga yama ma chambe ni seli fora ko akate bo keneba de hali fajiri fora ko ba tabe dugu parce que fem ale fleka fem une voix da jukoro o tsika bo keneba de mashi sego me ala ka boda ke ay wana ko lagu angan ko do lagu la no e kalu ko wi anga fawro blanona wallahi fawm be ka blanona sabe ni ma gira ala ko mawla ite fen num famu itanye do ay gira ala ko mawla o de fora taibu yimi na be mo fa ko ta ma do ba ala batula ya be ta ka ta faru ka ala batu yamla ni ye kalu ko bla isembo kalu mo sena e ka gira ala ko mawla bani ko kira ba fo ko silibale lafiya sallallahu alaihi wasallam ni selibe ke lafiya adama de ni koko e bala lafiya min soro ikani kun nabi akunta damne nawo itora la fa keri nigela de fo sisan inni lonana fo sisan ni ma ke ki lafiya o ta o ne kun o ni dla chugola ne kun addu ala ko fana sirafe o chugo kilina de sisan ba sura ala ko de fana ba lafiya eyete ebe kaba ko ya mamunun testri chugola ala ko la nu mo bara nun ke o lafiya ko nini ma qur'ana karati lafiya nini ma ka witru seli ati lafiya nini ma ka ala kusma ka ati lafiya nga hakila ko ba toro de la aya ni kalan ka kalan fo ala ko de kera ni ka plaisir aga gelende nga ekitimina jaban ala bi demala awa walladhina hum lizakati fa'ilun ko mu'mini munu bi jagaji بجرد بارا أقرأي الزكاة يا دون بقول كم فلافال وكو بو يرد سانيا بو نيسانيا أنو بوكا نفلو سانيا ناجا بولي دو نيسانيا لتا دو نفلو سانيا لتا دو كو كم كم فلابما كان نفلو سانيا ني يرد نيسانيا كوني مبي يفنجلي والذين هم لفروجهم حافظون أني ما منبو ويرد كم تنا كبو جناما شلا مسولا kerengere ma chew kuma ya aye kuma tonyefo kanyeshi chew ma nga cheni musobe da makakala walladhina hum li furujihim hafizun ma munbu yemana utanga kaboje na yama illa ala azwajihim funakira ufurunyon aw ma malakat aymanuhum wal mawqajum o jonko mino be foni o tanversa a tanverde kan yere mala sa kwa ka join karu yen ki vita o ko bolo da atesisa de me fo jomu na wati bi juru do ati la kata fere sugula iba a tugo min kadi ba keti nga jonya to min turan fe asisa o te jonya kiri tsika soro no yede ha ki yere ke jena kele aka dugula e ko parce que ko aka jon de kun karu yen ka mo ke ka jondo apom so ka jondo o te sawa ba asisa de ango tien fo nyoy de hal na kwa ta kuma dabla yari mana ta suraka yan fa nunu fi ani mana ta to di kay yan fa nunu fi kuma ka chai anga jon he che ambe de ala ka jon yi yere ni kullukum min adam wa adam min turab karo ke yere ni kuy jon ala batula kapsa horo kafiri kuy horo yati ma do aljine ko ko islam ya de bido aljine ko amba yere negative fu ay ne ma fo ko ne gani wajuli kay mbe do ikungolo fede akana du ikungolo refe ala kana tu ka swama nga sika daga do ma bi kuma fute wa e sika to ni na kamera bi no feminata a wole te black appliquer à côté ay ko blasa te ka ti fe ni fana de kembe daga ye o dugulay do te ku yoyo ko parce que kulu ka jondo aka jongundo neko to umatla kana a horo na njombe de mine ka mbeke jonya o bek make jonya o horo ya manwa mafoko ende barasitara o horo ya keto ambe mat horo ya abira tlaka segi kore de memabli ha ka shia nana shia trofo nga shia do ban ve a toro tu so amare idam mo no jonya ere be islam hey jonya be islam la na anta tekele blede
ay fara mɔgɔw la kari jamu ye nin ye jɔn don kari jamu ye nin ye nin don ka o daga don o dala o mana kɛ silamɛ ɲuman ye cogo o cogo o mana kɛ diinɛmɔgɔ ye cogo o cogo o mana kɛ maa sɛ o sɛ e kɔni ye to bonya ala ye bonya o bonya da o kan e ti sɔn o ma parce que k'o ye jɔn ye Bilal al-Habashi jɔn kun tɛ yan nga kira m'a fɔ ko ale y'a sen k'a mɛn ale ɲɛ ka don alijinɛ kɔnɔ wa o hadisa tɛ wa tila ko lahara ko ala bɛ mɔgɔw kiri n'u ka jɔnya n'u ka hɔrɔnya de lahara tila ko alijinɛ ye hɔrɔnw de ta ye adamaden ni islam ɲuman ye ngo alakira sallallahu alaihi wasallam hali jɔnya ba tan filala kuma min hali silamɛya bɛ jɔnya minnu rekoni alakira tun b'a fɔ o jɔn maralaw ye a kana danfara don a n'a ka jɔnw cɛ a y'u dumuni na a yɛrɛ bɛ min dun a ka fini dɔw la a yɛrɛ bɛ fini min don o kira tun b'o conseil di jɔn maralaw ma nka bi e de ko f'e ka tugu dɔ de nɔfɛ a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ f'e ka taa hali n'a n'i tɛ jamana kelen na hali n'a n'i tɛ sigida kelen na i mana taa sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ f'i ka taa jira o yɔrɔ mɔgɔw la ko ninnu y'anw ka jɔnw de ye cɛ ni ninnu y'a ka jɔn ye nin t'i ka sagaboso bilen dɛ dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu dhul fadlil azim parce que i bɛ jɔn min wele k'a bila i ka sagabosoli la o jɔn b'a damana dɛ ni jɔn n'a kɔgɔra ka se hakɛ dɔ la a ye ɲɔgɔn bonya a ka sagaboso ko ninnu bɔ a la a ka laada kɔrɔw timɛ cɛ a ka foli ɲuman kɛ a fana b'i bonya o nka e b'a fɛ k'a kɛ a kɔrɔlen min ye o ti ɲɛ bilen quoi e tɛ laada kɔrɔw mɔgɔw bɛ laada kɔrɔw dɔn i b'a sɔrɔ a mɔgɔkɔrɔbaw bɛ ɲɔgɔn bonya o a maakɔrɔbaw bɛ gasi ninnu sigi o nka a b'a fɛ k'a ko segin a cogo kɔrɔ la cogo min na k'a tigi kɛ komi foyi tɛ diɲɛ tɛmɛ n'o ma koyi n'an bɛ hɔrɔnya ɲini an k'a ɲini ka bɔ tubabu bolo o de ka fisa ka tɛmɛ an yɛrɛ dama ka na ɲɔgɔn terekeya bon an yɛrɛ dama de ɲɔgɔn labila ya ka kɔrɔ an filɛ o de dingɛ kɔnɔ yan a ye tubabu kɛmɛ k'u bala ɲɔgɔn da la ko nin ye n ka jɔn ya esclavage a k'a tun tɛ tubabu jamana kan n k'a tun bɛ yen mais bi aw ɲɛ bɛ tubabu jumɛn na k'a bɛ i sen da tubabu dɔ kan kan k'a ka jɔn don an t'a filɛ ka keguya an ka valeur don ɲɔgɔn na ni aw ma valeur don ɲɔgɔn na jɔn bɛ valeur don aw la e ka jɔn don o ye le problème o y'a dama ko wɛrɛ e ka jɔn kɔrɔ ye k'a ma bɔ adama na jɔnya kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye marali kɔ se de tun bɛ i y'a mara mais n'a seginna a kan sisan a bɛ mara o don o fanga tun bɛ e la i y'a mara jɔnya kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye n ka maramɔgɔ n y'a koron ka kɛlɛ senfɛ k'a minɛ k'a mara o tɛ wa nka bi e bɛ cogo min na n'i ye ni a mɔdenw bila ɲɔgɔn na bi u b'e mara sisan ko bɛ segin a kun kan sisan mana an ka sabali an k'o ko ninnu nɔgɔya mana ko jɔn min fɔlen filɛ a tɛ yen sisan dɛ a tɛ yen ala ka bɔda kɛ an ye waati taara a bɛ ne ɲɛna n ko nin kuma ninnu bɛ se ka koron teliya la cogo min na a tɛ ten aqulu qawli hada wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا فأنا عليه استثناء كني يفرنيوي أني جون وقريدي أرمدي فرنيوي استرافي فويتي دغا جاي فامسو أنا كجون adamaden mana sira wɛrɛ fɛn o fɛn bɔ o kɔfɛ ala ko faman ibtaga wara'a dhalik fa ulaika humul aadun ko ni maa o maa ye fɛn wɛrɛ ɲini nin fila kɔfɛ i ka jɔn tɛ i furumuso tɛ ko tigiw ye dansagolaw de ye ala yɛrɛ de ko ten k'olu ye dansagolaw fana yan dɔnnibaaw ko nege basi sira bɛɛ de bɛ don nin kɔnɔ i mana sira wɛrɛ fɛn o fɛn minɛ min tɛ furu ye cɛla muso la y'a dɔn faranga o ye jɔn ye ni jɔnmuso bɛ cɛ bolo an ko k'o tɛ yen sisan a tɔ muso mana sira wɛrɛ fɛn o fɛn bɔ min tɛ furu ye cɛ mana sira wɛrɛ fɛn o fɛn bɔ akhiru zaman don ko ka ca an tɛna na o kow détail koyi nka ko ka ca mɔgɔw b'a kow dɔn adamadenw bɛ ko dama min na bi min tɛ furu ye
o ka ca dɛ adamadenw bɛ kodama min na bi nege basili sira fɛ min tɛ furuɲɔgɔnya ye min tɛ jɔnko ye a ka ca o bɛɛ de bɛ don famali bɛ taa ka wara adalik a bɛɛ de bɛ don o kɔnɔ dɔnnibaaw ka kuma n'i ye dan sago ni ala ko maa min ye dan sago i bɛ ala sɔrɔ i ɲɛ ye dɛ waladina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un ko maa minnu b'u ka layidu n'u ka danayaw kɔlɔsi ni danaya dar'u kan u b'a dafa n'u ye layidu ta u b'a dafa danayaw ani layidu ala y'o fila nɔrɔ ɲɔgɔn na o fɛn fila min yɛrɛ kɛn bɛ komi n'a fɔ silamɛya yɛrɛ dɔ tɛ bilen yɛrɛ silamɛya yɛrɛ t'a dɔn ko layidu yɛrɛ ye min ye bilen silamɛya yɛrɛ t'a dɔn ko danaya ye min ye bilen illa man rahimallah ko mumini minnu fɔra dɛ qad aflaha in dɛ mumini minnu kisira dɛ olu de jogo fɔtɔ filɛ di ko u ka layidu n'u ka danaya u b'o kɔlɔsi ni danaya dar'u kan u bɛ danaya minɛ fa n'i ye layidu ta i bɛ layidu dafa Allahu akbar a filɛ bi fo danayama yɛrɛ sɔrɔli kɛn bɛ sisan komi n'i ye jama tɔmɔ ka maa sɔrɔ ko danayamɔgɔ don k'a bila baara la o kɛra baara ye dɛ ayi ni nafolotigiw bɛ baro bɔ ye o la i yɛrɛ sigilen i fari bɛ fa ni ko a ye mɔgɔw dɛmɛ nafolo bɛ mɔgɔw bolo u tɛ mɔgɔw dɛmɛ munna a t'a kɛ tan munna a tɛ nin kɛ ka mɔgɔw ta ka bila baara la pour que ka se ka mɔgɔw ba ka baara sɔrɔ e ka gɛrɛ u la ni nafolotigiw y'a baro bɔ i ye i jigi bɛ misɛnya n'i ye min dayɛlɛ ka min bila o kunna o b'o dun n'i ye min ɲɛmɔgɔya kalifa min na parce que nafolo mana se yɔrɔ dɔ la e kelen tɛna se ka baara i bɛ se ka maa dɔw dɛmɛ a tɛ foyi tiɲɛ i bɛ se ka yɔrɔ wɛrɛ dayɛlɛ fan wɛrɛ fɛ karisa taa feere kɛ yan an bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ a la karisa e ka taa bila nin baarada in kunna an bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ a la n'i gɛrɛla waritigiw la gosili min dar'u kan o la n'u y'o dɔw baro b'i ye i fari bɛ faga wa a bɛɛ de a kuma yɛrɛ a fɔli ka a bɛɛ de ye silamɛ ye silamɛw de b'a kɛ wa dɔw wɛrɛ bɛ yen diinɛ fari yɛrɛ yɛrɛ de b'u kan kɔsa in na baro dɔ bɔra ne ye ani cɛ bɛ baara la ka wari dun k'a dun fo 1,500,000 cɛ bɛ bɔ a kalama kuma min na ja a ye wari bɛɛ tiɲɛ wali nafolo k'a tiɲɛ fo 1,500,000 dɔw ye dɔw ka station ben pewu dɔw ye dɔw ka bitigiw ben pewu dɔw bɛ bitigi yɛrɛ transférer k'u to i ka bitigi kɔnɔ k'a transférer ka bitigi wɛrɛ ta fan wɛrɛ k'a minɛ bɛɛ yɛlɛma ye dɔɔni dɔɔni i na o na i b'a sɔrɔ dɔ nagasira baara la i na o na i b'a sɔrɔ dɔ nagasira baara la o bɛ sɔrɔ sigi ko wari tiɲɛna ko wari e maa caman kɛ ko wari tiɲɛna n bolo ka tiɲɛ cogo di tasuma ma don wari la jagofɛn ma tunu foyi ma kɛ kasara minnu bɛ adamaden bolo nafolo sɔrɔ olu bɛ yen o n'o kɛra o dɔnnen don baara ɲɔgɔnya la silamɛya b'o sariyaw kɔlɔsi silamɛya b'o hakɛw kɔlɔsi n'i ye maa bila ko kunna a b'a la k'a baara komi a b'a yɛrɛ halala baara cogo min na nka o n'a ta bɛn adamadenya kasara minnu n'o bɛ se ka adamaden sɔrɔ ni se t'a la n'o kɛra masala a taara fɛn dɔ san ka na fɛn tiɲɛta don a tiɲɛna sira fɛ walima a nana a ma marché a gwalala o n'a ɲɔgɔnnaw nafolo tiɲɛna o sira fɛ walima nson nana nafolo suɲɛ walima ko dɔ y'a sɔrɔ o n'a ɲɔgɔnna wali tasuma ye yɔrɔ minɛ nka nin si ma kɛ e nan bɛ sigi ten dɔrɔn bon k'a tun ye wari di an ka baara kɛ vraiment wari tiɲɛna wari tiɲɛna cogo di wari kɛra di a f'i ye wari dun a f'i tan bɛ wari mara yɔrɔ wɛrɛ yan'a ka tila kɛlɛ la u b'o de kɛ yan n'u y'i ka wari suɲɛ u bɛ taa a lasago n'a kɛlɛ kɛ k'a kɛlɛ kɛ hali ni kaso ko bɔra la u bɛ taa kaso kɛ n'u tilala kaso la u bɛna wari bɔ ka tɛmɛ n'u ka baara ye wa hali silamɛw tɛ maloya danaya tiɲɛ la bilen layidu bɔrɔtɔ hali u tɛ maloya o la bilen mɔgɔw ye danaya dɔw tiɲɛ fɔlɔ hali ni fɔlɔ maa bɛ dugu bila ko la hali o tɛ surunya o la ka dugu bila ka jamana bila i si bɛ jɛ ye fo ka t'i sa i tɛ segin ka n'a ka dugu la nka bi u b'o kɛ wolodugu mɔdugu la ka tila ka tɛmɛ n'a wari dunni ye a tigi b'a sen don k'a bolo don
nukuele wele kiri la buta sura fe do sara aka ko datu na datu gura ya be dayela lahara ye ma ka fengana mu komi idande lahara de la ga e kisigi bani lahara bina bo wallahi lahara ba ka fesiga ba abayere malasaw ma munun fleka ke wartigi ngana mu ngana muna ka ke wartigi walwarla ka ke wartigi fu kangaloka wallahi e bulangolo bina bo lahara ikabato de bina ke kasara kan yere malasa bara nyumange ta wo bari juru ngo kiraye ko sahaba ke majadu ke yorola ya ta nana kun kairem kuna le saraya kwa kira ko kibe aljina kono kira ko amani sara inye shimbe kodo nde mabuli kibe aljina kono je kodo kira ko ka wele kanada kira ko fona kera juru ide ma min shahidu shuara ko ni juru bila shahidu shuara to nyede fo ka saradi ko jibril nana fo insida le kunya aljina garanti tayi nga jibril nana fo ko fona kera juru ni mo ka juru bila dana min dari ka yo ngana mu ko isara kele fe to nyede ete jihadula ete fuila hale ete seli nyumana hale ete sun nyumana ele bo walwaru ka ku ngana mudro des millions et islam modèle du et islam façon du mais islam be kariya ki da wal million jolika ka moi halata do kay koke bu yere kameti ko yoro kadi en wele non kumba ko yoro kadi angata yoro kadi la wele la harabita abini wele wallahi abini wele ebike muflisui oda to amana wuli ko warti ko ayuma yake e ma do ti segechi la ni ko ayuma yake ayine fanda ona do ko est-ce que fate ila awon ni zoro chugo mina fanda am ndi fanda ma alla wen ndi fanda ma be mine ngo don ba do yo sibi ko ne o kabine yo ye ko sai na ayne lafiya de don ba do ko akoni ba feka maka na folo soro chugo don ki ka tasra wala jabani soro chugo do be ni adama de na folo soro te ni ko nyuma yake aba fo akono de ko fabe ilaw nyuma ya ni ne kuma nyuma yake ne kuma nzora ni nyuma yake la kunga akba ka patron ben ka ke na folo tigiya ni nyuma yake la kundu akba ka patron sochi akuma bitiki transférer e ko tigiya nyuma yake ويا فادوي قال لي ميا ير فورسي كجما يake ان الله طيب ولا يقبل الا طيبا على كسنو على مغو فايتي كفن غولوندا يعني كتاب موكا فتا كتاب سري جونا هي اسغات كيما ودي فوري etado tato ayra kam siri jona yani ka moka feta kitab siri Quran sara abolo la blale do ki bolo la bla wal war la jaku yala ngaloka fuka atsa rosi ngami nyon ngeno de ya kwa bo akwani akwani mi nyuma yake da akwani mi nyuma yake basura doyen chef yo benga na mungana muna doy police nyemo yo benga na mungana muna doy juge nyemo yo benga na mungana muna ngam siri do ba kere fa kebe ki jono ko be na akon man fo man la se misiri la de bo nyena bo e be na sura fa de ga misiri ko nyena bo ya kila ko be ikungo ibo lahara wi nige o misiri min bi nige ne wa kila ko sura fa ngo ne be date ma sura fa ngo kuma na wi nige ate fo nye yela foi fo ko ne de afie kuma gwanza ndede ala kila ka kuma do ala kasanu amago te foi la fo fenzanu ma ka sura fa ngo carton kanu kana sofa warla ko e de misiri ujo e de misiri sigida akon chena akon min ma ka akon min akla mo ko magar ko kande bi kishila ngamol akon min ma ka akon adama de bi ma ka ka warde la halala li tatemi o nyuma ya folo de ko segati mai alaka boda kay me kuma instruya nala ya to dafa li no ya wati wala na to dafa na ere to masega dafa mi me ni bi donya ni ala sona ma sungalo ni korolaina ala kan balu aslamak ala kan fatul maniak ala kan gedana ya mowi ala kan laydu dafa lawi اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك
ولا تخيب فيك رجاءنا. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.